Alamsa février kalo kile 5 san 2026 DMS-TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma ayo bismillah ko kunnafoniya kɛnɛ kan foli ani tanu ban kanu bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka ko kan kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu daw kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ye kunnafoniya dɔw yɛrɛ sɔrɔ kunnafoniya minnu yɛrɛ bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi jamana kunnafonidila dɔw yɛrɛ fɛ minnu y'a yira k'a fɔ ko Saif al-Islam Kadafi ni ale ye Libi jamana ɲɛmaakɔrɔ Kadafi ale denkɛ yɛrɛ ye ko ale yɛrɛ fagara maa 4 dɔw yɛrɛ fɛ Zita dugu kɛrɛfɛla yɛrɛ la ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ u ka jamana Ouest yanfa yɛrɛ de fɛ communiqué dɔ yɛrɛ carila tarata tɛmɛnen février kalo tile 3 san 2026 communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na Saif al-Islam Kadafi ale sigiɲɔgɔn y'a yira k'a fɔ ko fagara maa 4 dɔw yɛrɛ de fɛ minnu yɛrɛ donna a ka du yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ yamaruya yɛrɛ ma d'a ma ni ka taga faga fo a siso yɛrɛ kɔnɔna na Abdullah Othman ni ale ye Saif al-Islam ka conseil politique yɛrɛ ale yɛrɛ ye Saif al-Islam ka fagali yɛrɛ confirmer cikan dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ni a ye o cikan yɛrɛ cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook yɛrɛ sanfɛla la a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Saif al-Islam yɛrɛ k'ale yɛrɛ fagara maa dɔw yɛrɛ fɛ nka a yɛrɛ kɔni ma kuma caman yɛrɛ kɔni fɔ kun min na maa ninnu yɛrɛ y'a faga walima maa minnu y'a faga n'a sɔrɔ ni o maa ninnu yɛrɛ lakodɔnlen yɛrɛ de don Saif al-Islam ale ka avocat min bɛ Faransi ni a tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Marcel ale y'a yira AFP yɛrɛ sanfɛ ni o ye bɔlɔlɔsira dɔw yɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu yɛrɛ ye Saif al-Islam yɛrɛ faga ko maa ninnu yɛrɛ ma se ka dɔn fɔlɔ wa fana k'u ma se ka u tɛgɛ da o maa ninnu yɛrɛ kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa si yɛrɛ kɔni t'a dɔn maa minnu y'a faga a y'o yɛrɛ de cari AFP yɛrɛ sanfɛ a tila tun k'a yira k'a fɔ ko Saif al-Islam kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ yɛrɛ kun ye a lasɔmi tile 10 tɛmɛnen ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko a ka lakanako yɛrɛ bɛ farati yɛrɛ la kosɛbɛ o la k'a ka janto a yɛrɛ la Saif al-Islam Kadafi ka politique équipe maaw yɛrɛ fana ye communiqué dɔ yɛrɛ kɛ minnu na o y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a banna yɛrɛ wa fana k'u bɛna fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ sigi sen kan walasa u bɛ se ka taa ka suturali yɛrɛ kɛ k'ali n'a sɔrɔ Saif yɛrɛ tɛ poste jɔlen yɛrɛ la Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko a considéré no i n'a fɔ mɔgɔba dɔ yɛrɛ de u ka jamana kɔnɔna na a fa kɔfɛ ni o yɛrɛ ye Muammar Kadafi yɛrɛ ye ni ale yɛrɛ ye Libi jamana yɛrɛ mara décennie 4 yɛrɛ kɔnɔna na Saif al-Islam Kadafi kun bɛ se ka sen yɛrɛ dɔn décision ba dɔw yɛrɛ tali la u ka jamana politique ko yɛrɛ la wa k'a kun bɛ jamana caman yɛrɛ fana dɛmɛ jamana minnu yɛrɛ bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka o jamana ninnu yɛrɛ bila bɛn yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ Muammar Kadafi ale denkɛ yɛrɛ dɔ yɛrɛ ni a bɛ wele ko Saif al-Islam Kadafi ko ale yɛrɛ bɔnɛna a ni na maa dɔw yɛrɛ fɛ ni olu yɛrɛ bɛ taga fo maa 4 yɛrɛ la ni olu yɛrɛ tagara a faga fo a sibon yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ kunnafoniyaw yɛrɛ y'a fɔ cogo min yɛrɛ la wa a ka équipe maa dɔw yɛrɛ fana y'a fɔ ka communiqué yɛrɛ kɔnɔna na ko o wale yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ wa fana k'u bɛna fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ bila sen kan walasa u bɛ se ka taa ka suturali yɛrɛ kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɛ Ala ka badabada d'ale yɛrɛ nɔgɔya ye Xi Jinping ni ale ye Chine jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ laseli min yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana wari ni o ye yuan yɛrɛ ko ale bɛ fɛ u ka kɛ wari barikama ye wari fangama yɛrɛ i n'a fɔ dolari yɛrɛ bɛ cogo min yɛrɛ la wa fana a bɛ fɛ wari yɛrɛ fana ka baara diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ dolari yɛrɛ fana bɛ labaara cogo min na janvier kalo tile 31 tɛmɛnen san 2026 Xi Jinping yɛrɛ bɔra ni ka article dɔ yɛrɛ cari QG ni o QG yɛrɛ bilalen don Chine jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u ka se ka u ka fɛn nafamabaw yɛrɛ cari a sanfɛla yɛrɛ la ani u ka politique ko yɛrɛ fana olu caman bɛ cari o QG yɛrɛ de sanfɛla la Xi Jinping ka o article yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Chine yɛrɛ fana bɛ fɛ ka système financier kura dɔ yɛrɛ de bila sen kan min yɛrɛ bɛ se ka labaara diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ wa fana fangaba yɛrɛ bɛ se ka kɛ min yɛrɛ la i n'a fɔ dolari yɛrɛ bɛ cogo min na Xi Jinping y'a yira k'a fɔ ko Chine ka wari yɛrɛ kan ka kɛ wari barikamaba yɛrɛ de wa k'u bɛ fɛ u ka yuan yɛrɛ ka se ka labaara commerce diɲɛ jamana fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de la wa k'u bɛ fɛ u ka yuan yɛrɛ fana ka to ka garder banquiw yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ dolari yɛrɛ fana bɛ to ka garder yen cogo minnu yɛrɛ la k'ali n'a sɔrɔ Xi Jinping ka ni laseliba yɛrɛ kun ye laseli dogolen yɛrɛ de ni o yɛrɛ kɔni kun fɔra kabini san 2024 ko nka ko Xi Jinping ale yɛrɛ bɛ fɛ ka wale yɛrɛ bila sen kan ko yɛrɛ de kɔni kosɔn a bɔra ni ka kuma yɛrɛ fana cari san 2026 yɛrɛ fana kɔnɔna na ko nin b'a yira fana k'a fɔ ko Chine yɛrɛ fana tɛ fɛ k'i labɛn ko yɛrɛ la ko nka k'a bɛ fɛ k'a sigi sen ka di ko Xi Jinping ka nin discours yɛrɛ kɔni ko an ɲɛ bɛ o dɔrɔn yɛrɛ de la ko nka ko dogo yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ Chine jamana yɛrɛ
ko kɛrɛfɛla yɛrɛ la Chine jamana yɛrɛ bɛ ka baara yɛrɛ kɛ walasa ka système financier kura yɛrɛ sigi sen kan walasa u ka jamana walima jamana wɛrɛ dɔw yɛrɛ olu ka na siri dolari yɛrɛ la tuguni wa k'u bɛ ka wari yɛrɛ fana créer u ka nana bila États-Unis walima Europe jamanaw yɛrɛ ka sanction kɔnɔna na tuguni wa a y'a yira tuguni a ka communiqué yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko Chine jamana yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ pétrole ani ni gaziw yɛrɛ ko nafaba yɛrɛ de bɛ olu commerce yɛrɛ la wa Chine y'a yira k'a fɔ k'olu ka baara yɛrɛ de pétrole ani gaziw yɛrɛ sanni yɛrɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na o la k'olu bɛ fɛ u ka pétrole n'u ka gaziw bɛɛ lajɛlen ka sanni u ka wari yɛrɛ de ni o ye yuan ye k'u tɛ fɛ bilen u ka sanniw yɛrɛ ka kɛ ni dolari yɛrɛ ye tuguni Chine ye o kumaba yɛrɛ fɔ ka d'a kan ko a bɛ san caman yɛrɛ bɔ fɛn min yɛrɛ ye pétrole ni gaziw yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ san ni dolari yɛrɛ de fo o bɛ wele fana ko pétrodollar wale min yɛrɛ bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye ni ka fangaba yɛrɛ de di États-Unis jamana yɛrɛ ma k'olu bɛ fɛ u fanga yɛrɛ ka segin olu yɛrɛ ka jamana yɛrɛ de ma o de kosɔn olu yɛrɛ fana bɛ fɛ u ka pétrole bɛɛ lajɛlen ka sanni u ka yuan yɛrɛ di Xi Jinping ka ni laseliba min yɛrɛ filɛ ne ka kɛ ani a ye kumaba minnu yɛrɛ fɔ a ka ni laseli ninnu yɛrɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye dolari wari yɛrɛ ko ale menacé yɛrɛ don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan dolari wari yɛrɛ fanga bɛ sɔn ka jigin ni yuan yɛrɛ kɔni fana fanga yɛrɛ bonyana i n'a fɔ dolari yɛrɛ bɛ cogo min yɛrɛ la donna nataw yɛrɛ la an bɛna bɔ ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni k'aw ye o ko tɔ ninnu yɛrɛ la tarata tɛmɛnen février kalo tile saba san 2026 Sudan jamana fintigilakaw yɛrɛ bɔra ni ka laseliba dɔ yɛrɛ kɛ laseli min yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko force de soutien rapide maa minnu yɛrɛ kun ye ka duguli dugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ minɛ ka tila ka maaw yɛrɛ bali ka taga ni dumuni walima dɛmɛw yɛrɛ o dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'u sera ka dankari force de soutien rapide maaw ka o wale jugu ninnu yɛrɛ la ka d'a kan k'u ye attaque jugu yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin o force maa ninnu yɛrɛ ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni Sudan jamana fintigilakaw yɛrɛ de bɛ ka o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ contrôler u ka opération ninnu yɛrɛ fana kɛra sababu ye o dugu yɛrɛ bolo kelen fana ka bɔ wa o dugu sigiba maaw yɛrɛ fana lafiyalenba yɛrɛ de don o dugu yɛrɛ fana yiralen don k'a fɔ ko Kordofan Sud olu ka capitale yɛrɛ de don ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Sudan jamana sud yanfan yɛrɛ de fɛ Sudan jamana fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni sera k'a dankari force de soutien rapide maaw yɛrɛ ka menace u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la o dugu nin yɛrɛ kɔnɔna na u ka menace minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni a bɛ kalo kelen yɛrɛ bɔ sisan ni m'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin ni dugu sigiba maaw yɛrɛ yɔrɔ ka d'a kan wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la u kun tɛ ka se ka dɛmɛw yɛrɛ kɔni sɔrɔ u kun bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ force de soutien rapide maaw yɛrɛ ka dugu ninnu datuguliko yɛrɛ ye ni wale ninnu yɛrɛ fana bɛ Sudan jamana fintigilakaw ka sebaya yɛrɛ de yira ka d'a kan u y'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka dankari ni maa ninnu yɛrɛ ka menace la wa fana nin bɛna kɛ sababu yɛrɛ u ka se ka lakanaba yɛrɛ sabati ka duguli dugu yɛrɛ kɔnɔna na wa fana maa minnu yɛrɛ fana bɛ taga ni dɛmɛ ninnu yɛrɛ ye a bɛna kɛ sababu yɛrɛ olu yɛrɛ fana bɛ caya ni ka taga ni dɛmɛw yɛrɛ ye siraba minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni olu kun bɛ bɔ ka duguli ni ka taa dugu misɛnninw yɛrɛ fana la o siraba ninnu yɛrɛ fana bɛna lakana kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ ye u ka fintigilakaw ka sebaya filanan yɛrɛ de ye tile damadama yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ko Kordofan région yɛrɛ kɔnɔna na ko sani u ka ni opération yɛrɛ kɛ k'o y'a sɔrɔ armée ninnu yɛrɛ kɔni kun ye dankari menace dɔw yɛrɛ la minnu fana kun bɛ ka kɛ dili dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o fana ye duguba yɛrɛ de ni a bɛ Sudan jamana sud yanfan yɛrɛ fɛ u y'a yira k'a fɔ ko dili dugu yɛrɛ fana kɔnɔna na ko maa ninnu yɛrɛ fana kun bɛ yen nɔ u ye o dugu ninnu yɛrɛ fana datugu kun bɛ ka dankari dɛmɛli kɛ jɛkulu maaw yɛrɛ fana ka dumuniw dili yɛrɛ fana la dili dugu kɔnɔna na ko nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nin dugu fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taga ni dɛmɛw yɛrɛ k'u bɛ se ka taga n'u ka dɛmɛw yɛrɛ ka d'a kan fɛn min yɛrɛ ye lakanako yɛrɛ o sabatilenba yɛrɛ bɛ u ye dankari force de soutien rapide maaw ka menacew bɛɛ lajɛlen na o dugu fila ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko tasumaba dɔ yɛrɛ wulila Teheran suguba dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ni o sugu yɛrɛ bɛ wele ko Janna ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ ye Iran jamana faaba yɛrɛ de ye opération d'urgence de Teheran maaw ka commanda ka kɔrɔfɔ la a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa si yɛrɛ de ma to tasuma mɛnɛ ko in yɛrɛ la wale min yɛrɛ kɛra nisɔndiyaba ko yɛrɛ ye ka d'a kan maa si yɛrɛ de ma bɔnɛ a nin na nin tasuma mɛnɛ ko in yɛrɛ la o y'a yira k'a fɔ ko waati min yɛrɛ la ko tasuma yɛrɛ bɛ wuli suguba yɛrɛ kɔnɔna na k'o y'a sɔrɔ ko ga minnu ni feerekɛyɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ sugu yɛrɛ kɔnɔna na ni olu bɛ taga fo 200 bɔ ɲɔgɔn la k'olu bɛɛ lajɛlen ko dayɛlɛlen don wagati min yɛrɛ la tasumaba in yɛrɛ bɛ wuli o b'a yira k'a fɔ ko wagati min yɛrɛ la tasuma in kun bɛ wuli k'o y'a sɔrɔ
feerekɛla caman ba yɛrɛ kun bɛ ani sannikɛlaw yɛrɛ k'u ka jamana pɔnpiyo ale ni dɛmɛlikɛ jɛkulu maaw yɛrɛ wulila teliya yɛrɛ la walasa o bɛ se ka taa dankari tasuma yɛrɛ carili kosɛbɛli yɛrɛ la o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'u ye opération ninnu yɛrɛ fana continuer walasa tasuma yɛrɛ kana caya kosɛbɛ a kana taga se zone wɛrɛw yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ u ka jamana autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ ka situation yɛrɛ la ji ɲɛma jɔlen yɛrɛ la k'u ka intervention yɛrɛ fana caya walasa ka sugu kɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila lakanaw yɛrɛ kɔnɔna na population minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu ka butigiw yɛrɛ bɛ yen nɔ k'olu yɛrɛ fana bila lakana kɔnɔna na u ka n'a fɔ k'u bɛ taga don butigi ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ taa u ka minɛnw yɛrɛ ta ne bɛ dan sigi bi ko ka kibaru kan man kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma